wili ka jɔ cayalen do farafina ko Faransi ka bɔ an ka jamanaw kan kunu ka ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale y'a yira k'olu bɛna kɛcogo yɛlɛma ni farafin jamanaw ye. Abibu Ouattara o ye mouvement panafricain du rejet du franc CFA ɲɛmaa ye. Kibaruya ni a cunna an kan mais an bɛ se ka min fɔ ale na an bɛ se k'a fɔ ko kibaruya ɲɛnaman lo hakili ɲɛnaman lo maintenant n'o y'a ta ni sɛbɛ ye baasi tɛ sɔrɔ a la mais n'a nana kɛ k'a fɔ ko gundo b'a la olu bɛna kɛ farabɔn ye africains yɛrɛ jamadenw. Emmanuel Macron kan kuma na Abdoulaye Sore ale t'a ɲinina yɛrɛ k'a faamu. An lanta ka politique ra tubabu ka politique an t'a fɛ. Musa Ganame ale ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw o k'o ɲɛ yɛlɛ Faransi ka kɛtaw kan. Olu ti mɔgɔ dɛmɛ ni kɔnɔguwa ye quoi. Donc an n'o fɛ kɔni a ka partenaire changer o k'o to pewu voilà an tɛ fɛ ka baara kɛ n'o ye. O hakili kelen o fana lo bɛ Athanase Monet fɛ. Faransi ma deli ka na dɛmɛ di gansan. Monet ko nin a ye Monet kuma min fɔ nin Burkina bɛ Monet ko na bi tɛ o olu ma foyi fɔ sisan an b'o ka sɔrɔdasiw gɛn olu sɔrɔ ka na sisan k'olu fɛ ka n'u dɛmɛ o ka dɛmɛ tiɲɛ taara. Abibu Ouattara ale bɛ ladili di hali bi Faransi ɲɛmaaw ma. Emmanuel Macron man kan ka miiri k'a fɔ ko u bɛna na to ka an assister u bɛna na to ka an dɛmɛ an ka dugu la an mako t'o la voilà. Hakili jigila ni février kalo tile 18 ale Faransi sɔrɔdasiw olu gɛnna ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ni tun ye Alidu Ouattara ko kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.